An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ natarasa kalo 8 na utu kalo dɔ bi y'o tile 10 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye jɔminɛ kalo ye an balana k'a fɔ o ye san kalo fɔlɔ yɛrɛ de ye bi y'o tile 12 ye hejira san 1444 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ kawlaran k'a fɔ tesitɔ kɛrɛnkɛrɛnnena Gawo marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaw taara ben an ka jamana lakanabaw ka maa dɔw ni to ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana ye avion kura dɔw olu sɔrɔ Mali jamana fɛ o kunbɛli baaraw kɛra kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Kayi marabolo kɔnɔ na jɔngo kuma min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ senna kabini sangajan a yirala k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ senna kulu min ka baara ɲɛsin bunadamadenw ka hakɛw kɛlɛli ma olu ye wulikajɔba ka ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la jamana sariya sunba yɛlɛmani min n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ ka don baaraw kɔnɔ na o baaraw bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Asura ale ɲɛnamara an ka jamana kɔnɔ na karido sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ ntɛnɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ karido Gawo marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena Ansongo ale mara la ka taa dugu min n'a bɛ wele ko Tesit o yɔrɔw la an ka jamana lakanabaw ko maajugu dɔw de nana bingana wɛrɛ ta ka ɲɛ suma kabini sɔgɔmada fɛ u n'an ka jamana lakanabaw kɛra ɲɔgɔn na an b'a dɔn k'a fɔ an ka lakanabaw kɔni wulikajɔ lajɛlen ka se k'u gɛn waati fo ka wulu su nɔfɛ kɔfɛ kunnafoniw na k'u tilala ka segin o kɔfɛ u ni kɛlɛkɛ minɛ caman u n'i ka dɔn k'a fɔ fanga yɛrɛ ka na an ka lakanabaw de nɔfɛ kunnafoniw na ko wulikajɔ kɔni kɛra u n'an ka lakanabaw kɛra ɲɔgɔn na o senfɛ an b'a dɔn k'a fɔ an ka lakanabaw k'u ye maa 7 boɲango k'o bɔnɛ u ni na jadiwala tigilama ninnu na moto 7 boɲango ka tila k'olu tiɲɛ o waati kelen kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko avion dɔ de bɔra kɛlɛkɛ avion min n'i y'a sɔrɔ n'ale bɛ baaraw kɛ n'a ka baaraw tɛ dɔ ka se ka kɛlɛ kɔnɔna na n'a bɛ wele ko drone k'o dɔ wulila sanfɛ ka sanga ni kunnafoniw ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ o tɛ Mali kɛlɛkɛcɛw ka bolo kan min tun bɛ ka dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin juguw ma kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ in kɔni senfɛ an ka jamana lakanabaw la ko maa 17 Mali sɔrɔsilakaw la olu ni tora maa 22 olu kɛra maa jɔngɛnɛ maa 9 olu kɔni tununa an bɛ yɔrɔ min na ko san ɲɛmada olu ka fɔlɔ olu kunnafoni ma sɔrɔ nka kunnafoniw na a yirala k'a fɔ ko an ka kɛlɛkɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnnena u ka mobili dɔw olu kɔni tiɲɛna n'o ye mobili 3 boɲango ye ka tila k'u ka minɛ dɔw ka taa ni olu ye wulikajɔ in yɛrɛ senfɛ ko dugulama dɔw fana n'o ye Tesi duguden dɔw ye olu dɔw ni toro la kɛrɛnkɛrɛnnena i ka dɔn k'a fɔ ko mɛrɛlaka dɔw b'o la nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u ye nin ta waati min na ka kɛ kunnafoniw na an ka jamana lakanabaw y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ kɔfɛ u ye wulikajɔw kɛ hali n'a sɔrɔ sɔrɔdasiw olu tun ye labɛn kuraw kɛ k'an bɛ don min na ko bi k'i ka dɔn Tesit kɔnɔ a bɛ Mali sɔrɔdasilakaw ka bolo kan wa wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o de kan ka kɛ o wulikajɔw bɛna kɛ jamana in k'a bila minɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ fasoden bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ o kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma k'o baaraw labɛnw bɛ sen na maa caman ka fɔ la ko nin wulikajɔ min kɛlen filɛ ko n'i ye jateminɛ k'i ka dɔn ko dogo yɛrɛ t'a la ko a yirala k'a fɔ ko dɛmɛbaa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ avion min n'i y'a sɔrɔ wulila ni ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka lakanabaw ma dɔw ka fɔ la ko n'i y'a lajɛ ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ dɛmɛɲɔgɔnjugu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni ka se ka dili don an ka jamana kɔnɔ na k'i ka dɔn k'olu ka dɔw ka fɛɛrɛ ni ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin jugulakaw ma sanko ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamana ma nka lakanabaw ka fɔ la wulikajɔ min n'a kɛra ko benganiya waleya min taara ka ɲɛsin dugudenw ma k'a fɔ k'olu ni faama bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o kuma tɛ tiɲɛ ye wa ni Ala sɔnna u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kurakuraya jamana in kɔnɔna na basigi lafiya min n'an bɛ mago b'o la ka tila ka jamana in bilo sira kan an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala ka se di an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ma jamana in k'a bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ maa minnu kasaraliw ni n'an ka lakanabaw la k'an bolo b'an dusukun na yarabi Ala ka ɲini Ala fɛ Ala ka badabada nɔgɔya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ye kasara sɔrɔ farisogo la n'i y'a sɔrɔ olu jɔngɛnnen bɛ yarabi Ala ka fiɲɛbɔ da k'olu ye minnu tunnen bɛ Ala k'olu ɲuman ye an ka jamana k'a bila sanfɛ basigi lafiya ka se k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛn sufɛla fɛ ne ka dugu jɛ kunungo tarata la yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ ye mɔgɔnbiyala ye Mɔnɛbugu ale marabolo kɔnɔ na o mara in bɛɛ lajɛlen ye Masina marabolo de ye a yirala k'a fɔ ko jadiwala tigilamaw y'u kunda mɔgɔnbiyala Gawusu Kumare
ale ka yɔrɔ kamni sangajan fu kɔni ni dalen b'a kan k'u nana i ka dɔ ka fɔ ndɛnɛ sufɛla fɛ ka na fɔ mbɔgɔmiyala yɛrɛ ka don fo dugu yɛrɛ kɔnɔ na a kɔni kɛra marifaci caman de ye nka kunnafoniw na u y'a dabɔ ŋaniya min kama n'o ye ka Gawusu kɔni walima ale ka denbaya ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛ suma k'i ka dɔ ko wulikajɔ kɔni sen fɛ dama kari ma la Gawusu n'a ka denbaya nga fɛrɛ kɔni sera ka k'u fɛ jɛrɛwala tigilama nɔni ka se k'u kɔni ka se k'u ɲɔni k'u gɛn ka bɔ dugu yɛrɛ la a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ in sen fɛ k'u ka suti sɔrɔ nɔ ta ka wulikajɔ kɔni sen fɛ a caman bɛ k'u kasaralu ni na an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn an ka jamana basigi lafiya o bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na a mɛnna dɔɔni ɲɔgɔn fanbaliyaw sen fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya donna sira dɔw tun tigɛlen bɛɛ n'i bɔra i ka dɔn k'a fɔ Ndenmugu ɲɔnɔ ni Ndenmugu cɛ ye kilomɛtiri 15 ye n'i y'o kɔni tɛmɛ ka ban ka na Betora yɔrɔ la donsodaga min bɛ olu tun kɛlen bɛ ka sira tigɛ maa kun di tɛmɛ ka taa ka daminɛ NDSS daba kan ka na Beyuti yɔrɔw fɛ maa kun di tɛmɛ yɔrɔ dɔw bɛ olu maaw kɔni suma kɔni walima mobili kun di taa ni ka segiw kɛ ka sanga ni wulikajɔw ye an ka jamana maa ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa se donsolaka minnu bɛ yen ko ɲɔgɔn fɔnbaliyaw donna nin waati in na sira bɛ ka bɔ i n'a fɔ sira min tigɛlen tun bɛ sira kɔni a labilalen bɛ nka o n'a tabali e kɔnɔ ko jateminɛw bɛ sen na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana siraw sira bɛ nana ye ka kolosuma yarabi ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Mali ye avion kura dɔw sɔrɔ kunungo kunbɛliw baaraw kɛra an ka Sanakunnajigin kɛnɛ kan o sen fɛ an ka général de brigade Alu Boyi Jara ale tun bɛ ka dɔ ka fɔ kunbɛli in kɛnɛ kan sɔrɔsilaka ye ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ an ye avion de chasse sɔrɔ minnu ka teli u bɛ kɛlɛkɛminɛnw caman ta u bɛ roquette ta u bɛ bombe ta u bɛ missile ta Su-25 o b'a la a bɛ fɔ min ma ko L-39 Albatros o fana b'a la hélicoptère b'a la Mi-24 ani hélicoptère de transport fana Mi-8 k'o fara avion de transport Kaza kan olu bɛɛ de nana ka fara avion kɔrɔlen minnu b'an bolo n'an bɛ ka baara kɛ n'u ye ka kɔrɔ avion nana wa président ye radaru fana d'an ma ani an b'a fɔ min ma ko défense aérienne min kun ye ka sanfɛfɛnw minnu bɛna don an ka territoire kan ni an ma yamaruya d'u ma ka olu kunbɛn walasa u kana se yɔrɔ la u man ka se yɔrɔ min na ni ɲɛmɔgɔw ye nin minɛnw ta k'a d'an ma ni jamanadenw sɔnna ka u ka nafolo ta k'a don minɛn na k'o di anw ma k'an ka kɛlɛ kɛ n'a ye an tɛ se k'an da ka sunɔgɔ bilen parce que an b'a dɔn bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛna kɛ anw na bɛɛ bɛna anw lajɛ an bɛna mun de kɛ ni minɛn ninnu ye donc an bɛ recrutement ani formation ni entraînement o de tɛ jɔ anw fɛ yen bilen walasa don o don dɔ ka fara an ka dɔnniya kan dɔ ka fara an ka se kan an ka se ka jugu kɛlɛ ka jamana bɔ bolo la an tɛ se k'a kɛ k'a fɔ ko don si jugu tɛna se ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ la ka taa ka kojuguw kɛ nka an bɛ se ka min fɔ min bɛ tɛmɛ o de ka dɔgɔn don o don an bɛ min lajɔ a dɔw bɛ fɔ a dɔw tɛ fɔ n'Ala sɔnna ma an bɛ o baara in de laban walasa caman ka bɔ jamana juguw la halisa fasodenw ka lafiya Mali yɛrɛ ka sabati an ka se ka an ka sɛnɛw n'an ka suguw kɛ a ɲɛma jamanadenw bɛɛ ka nisɔndiya ka kɛ o la. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye général de brigade Alu Boyi Jara a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi la an ka jamana basigi lafiya ala k'o sabati minɛn minnu nana filɛ yarabi avion ninnu k'u kɛ kɛlɛkɛ avion ye minnu bɛ yen n'a bɛ jamana basigi ni ka se ka jamana bila sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ministre min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale ka baara ɲɛsin bɛ ministre kɛrɛfɛ ministre min ye maa cololenw ye ka se ka t'i ɲɛ da olu kan olu ka koɲɛw ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden yɛrɛ baaraw olu kɛlɛli ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Imam Omar Jara ale taara ɲɛ da maa cololen minnu bɛ yen ni kɛlɛ kɛra so ye k'u wɔlɔwuli ka b'u ka yɔrɔ la n'u bɛɛ kɛra Bamakɔ Falajɛ a taara ɲɛ da olu kan o sen fɛ ministre Omar Jara a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Kɛlɛ in gɛlɛya yɔrɔ ye jumɛn dɔw nana bi an ka jamana kan ni fɛɛrɛ jumɛn ye u y'a dɔn Mali kɔnɔ yan fɛn fila bɛ yen o ka bon maliyɛnw bolo kosɛbɛ diinɛ ani an ka balimaya sabula maliyɛn diinɛ min bɛ anw bolo yan an ka laadala diinɛw olu nana diinɛ min fanga ka bon n'a bɛɛ o kɛra silamɛya de est ce que mɔgɔ bɛ se ka na bin anw ka jamana kan ni silamɛya ye tuguni donc o b'a jira ko diinɛ kɛlɛ tɛ laɲini wɛrɛ de bɛ kɛlɛ in kɔnɔ a filanan ye jumɛn kɛlɛ min n'a daminɛna anw bɛɛ b'a dɔn yan Mali siyaw la sigiɲɔgɔnya bɛ Mali siya bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ i mana taa bamanandugu o bamanandugu la i bɛ taa filabuguda dɔ sɔrɔ a kɛrɛfɛ i mana taa dugu o dugu la kaadaw ni filaw olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn sigiɲɔgɔnw ye kabi lawale la hali u caman bɛ u bɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ mais ni olu kun karilen ɲɔgɔn na an b'a dɔn kaadɔ ko tɛ fila ko tɛ mɔgɔ jugu de nana ka u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ ni siya ninnu ye k'u kun kari ɲɔgɔn na population jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ n'o ye jamanadenw ye yɔrɔ fila la a fɔlɔ ye jumɛn o de y'an lana yan bi aw minnu ye déplacés ye ni aw bɛ site ninnu kan mɔgɔ ka a ka nɔgɔ mɔgɔ ma bi ka n'i dogo aw cɛ la ka n'a yɛrɛ ɲagami aw la k'a kɛ a yɛrɛ kɛ aw dɔ ye nka n'aw m'a ko fɔ kojugukɛla ani kojugukɛla dogobaga a bɛɛ bɛ gosi bere kelen na dɛ technicien bɔra sisan k'a fɔ
ko falajɛ siti ka yan maa 800 ani maa 6 de bi yan gwa 200 ani kɔ anw bɛna fɛɛrɛ kura minnu sigi sen kan ni ala sɔnna ma développement social mɔgɔw u bɛna fɛɛrɛ tigɛ yaasa maa o maa bɛ siti in kan yan k'a bɛɛ identifier kelen kelen depuis i ka téléphone numéro la fo kana se i bɛ du min kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ban o tɛmɛnen kɔfɛ ni fɛn o fɛn kɛra a y'a jateminɛ n ko kibaruya k'a lase a kɔrɔ t'a yira ko n'i ko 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 Traoré kɛ karisa donna an cɛ la ko ni e y'o ko fɔ dɔrɔn ko b'a yira ko a bɛ fɔ k'e de y'a ko fɔ a n'o tɛ kelen ye faamaw ka fɛɛrɛ b'u bolo ka kojugukɛla dɔn ka bɔ déplacéw cɛ la o fɛɛrɛ b'an bolo n'a y'a jateminɛ a ma ti wagati jan bɔ faamaw nana yan u ye mɔgɔ dɔw minɛ o mais u ma tila ka caman bila ka na wa mɔgɔ caman ma labila o kɔrɔ de ye ko fɛɛrɛ bɛ yen an b'a dɔn jɔn ye ka bɔ jɔn cɛ la donc o bɛ n bila ka laɲini filanan fɔ laɲini filanan ye jumɛn dɔw bɛ fɛ ka ko in kɛ i n'a fɔ kɛlɛ bɛ an balima filaw de nɔfɛ fila kɛlɛ tɛ dɛ kadɔ kɛlɛ tɛ dɛ bamanan kɛlɛ tɛ dɛ bozo kɛlɛ tɛ dɛ sabula nin de ye u ka laɲini ye ni anw yɛrɛ sɔnna nin ma ka o minɛ dɔrɔn o de bɛna kɛlɛ in juguya a dabɔra min kama k'an yɛrɛ dama kunkari ɲɔgɔn na u bɛn'u ka laɲini sɔrɔ ni o ye tiɲɛnikɛla ye tiɲɛnikɛla de ye n'a y'a ye a y'a ko fɔ a bɛ se ka minɛ cogo min k'a bɔ jama cɛ la o fɛɛrɛ bɛ tigɛ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye ministre Omar Jara nin tun y'ale ka ɲɛ ye a fɔra cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɔlɔsilikɛla ye wa an bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ ka kunnafoni sanumanw di n'o kɛra basigi lafiya min n'an kun b'o kan jamana bɛ bilo sira kan an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Jafarabe ani Masina olu maraw bɛ danbɔ sango dozo olu ka kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na kulu dɔw faralen bɛ ɲɔgɔn kan chaise o de bɛ kɛ sababu ye Masina marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna min ka dɔgɔ Tuarakaw fɛ Segu Farota ale ka dozo daga dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Mamba ale bɛ Jafarabe fɛ ko wulikajɔw bɛ senna kabini karido jariwala tigilamɔgɔw k'u namɛ dugu in nɔfɛ wa ka kɔn u ɲɛ kumaɲɔgɔnyaw kun kɛra nka u n'a tabila yɛlɛ k'u kɔni namɛ dugu in nɔfɛ yaasa ka nin bɛɛ pɛrɛtigɛ di an ma Segu Farota b'an bolo nin waati na nɛgɛ ka e jɔni. E tɔgɔ ye Segu Farota ka bɔ Tuara bɛ Kirima ne mara kɔnɔ. ko mun gɛlɛya bɛ aw da la nin waati na Gɛlɛya min b'anw kan yan nɔ terroristiw de nana bɛ Mamba kana dugu ko di dimanche sɔgɔma ko o mana ko jaka ko maa tɛ taa kungo kɔnɔ o kɛ bɛ ka dugu enterré maa tɛ taa kungo kɔnɔ maa tɛ don faamaw dun ko ma ko n ka marifa bila ko kɛlɛ ye u de fɛ an ye fanga wele ka dɛsɛ fanga welelen ka dɛsɛ min kɛ ni an k'u masa kɔnɔ o ka jɛ ni jaga ko ye yanni fanga ka se ka baara kɛ u jɛna n'o ye bi labanna kana dugu dakori k'a bɛɛ maa tɛ don maa tɛ bɔ mobili 4 ani moto caman ani sɛnɛman caman an y'a dɔn k'a fɔ jaga ko tɛ dɔn ko bi kɛlɛ de ye o gɛlɛya de b'anw kan Jafarabe mara kɔnɔ yan bi. Masina mara de wa yɔrɔ in ye Jafarabe mara de ye. Mamba ye Jafarabe de ye nka sabu min b'aw n'u se ɲɔgɔn ma anw bɛɛ de don sɔrɔ tɔn kelen ye groupe tilalen bɛ chaise ani chaise bon Mamba bɛna ka chaise de kɔnɔ bon ni gɛlɛya o gɛlɛya y'u sɔrɔ o b'a fɔ ne de ye ne de b'a lase tɔn tɔw ma o sabu de ye ne da don Mamba ko kuma na Mamba bɛ Jafarabe commune de la mais dugu fila de b'a ni ɲɔgɔn cɛ Fiya Tomina Mamba donc o gɛlɛya de b'anw kan bi. u nana dugu koli kuma jumɛn de bɛ yen n'o olu n'a kan ye dugu kɔnɔ ye. o ko bɛ dugu de ci ko pour que Mambakaw donna don so tɔn na donc o bɛ Mamba ci o de kan b'u dara ko bɛ Mamba ci ka bɔ yen. an y'a fɔ Jafarabe sɔrɔdasiw ye ka dɛsɛ a fɔra Seware ka dɛsɛ a ci taara fo Kati kabini dimanche fo bi taamabɔ tɛ si ma bɔ bon sɔrɔdasiw filɛ ne sa ye a fɔra Sayikaw y'o ma bɔ an kɔni kamana gan na n'a y'a sɔrɔ fanga tɛ fɛ k'a ka baara kɛ fanga ka sira d'a ma an don so an k'an ka baara kɛ n'o dun ye marifa in ci an tɛna fanga kɔnɔ bilen dɛ wa ka taa fɔ ko guerre civile don guerre civile tɛ dɛ an b'an yɛrɛ bakun de ɲini anw tɛ dɔwɛrɛ ye Sɛnɛgali gansan kɔ an dun tɛna se k'a to Sɛnɛgali yɛrɛ ka fan tɛ balo o gɛlɛya de b'a Mambakaw kan bi dugutigi yɛrɛ denkɛ saba de jadisi yɛrɛ kungo kɔnɔ o bɛɛ tɔgɔw bɛ n bolo u ka kirigiw bɛ n bolo u ka numéros bɛ n bolo sɔrɔdasiw ye dugutigi wele k'a ɲini ka kori da k'a bɛɛ dugutigi ko sɔrɔdasiw ma ko foyi tɛ yen kununko ne yɛrɛ diɲɛ fɔ bɛɛ bɛ fɔ dugutigi yɛrɛ ye an dun ye tɔnsigi kɛ Kirima Sina u ka se ka terisiya dabila an tɛ se n'a na tewu ko dugu nin tɛ koyi ni fanga bɛ wuli k'a ka baara kɛ fanga ka wuli k'a ka baara kɛ an ka jamana in bɛ se ka basigi cogo min na anw mago b'o de la Mamba dugutigi jadisi don a denkɛ cɛ saba de bɛ terisiya kungo kɔnɔ wa a denkɛ de donna jadisi dunanw ye ka n'a fɔ dugu la ko mana ko fo dugu ka di sɔn nin ko in ma so dugu ka sɔn nin ma dugu ka sɔn nin ma a denkɛ tɔgɔ ye ko Ala Ama o ye Mamba dugutigi denkɛ ye. preuve bɛ aw bolo wa. o preuve b'anw bolo fo ka s'a dan na wa fɛn fɛn k'a kungo in kɔnɔ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen b'aw n'u fɔ a ɲ'a bɛɛ dɔn wa n'a fɔra taw diɲɛ don o don u sɛ tɛ fɔ jamana in kan yɛrɛ wa ka taa fɔ ko sɛ kelen don sɛ kelen tɛ dɛ ni fanga jɔra anw se taara anw tɛ dɔwɛrɛ ye cogo fara kɔ nka ni Badiko a bɛ kini kɛ dɛ ni Abulaye Kulibali fana an bɛ yɛrɛ fo i ka lamɛnni ko ɲuman na. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Segu Farota ye ka bɔ Tuara a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka bɛn ɲɔgɔnya ni ko sabati an ka jamana ka basigi n'an bɔra ye Kayikaw fɛ
me jugu siribe ale min be no ye musolaka ye n'a bɔra ka fa kalo salen kɔnɔna na o kumaw kɔni u cayara kosɛbɛ wulikajɔw kɔni tilala ka kɛ bunadamadenw ka josariya o sabatili olu bɛ wulikajɔ la sango bi nin ko in ka se ka yele da ko kan o maaw bɛɛ lajɛlen bi minɛ ka maa min da Salimu Tarawele don ale b'o ɲɛfɔ an ye baara minnu kɛra ko kan an ka lamɛn. Mɔgɔw de bɛnnen bɛ yɔrɔmɔgɔw bɛɛ de bɛnnen bɛ k'a fɔ ko jɔnw de dɔn u tɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye fo jɔn n'o tɛ a bɛ se ka faamuya cogo di maa ka taa mɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ muso 4 de taara sɔrɔ a ka foro la k'a fɔ k'a kan bɔ foro la jagoya ye u y'a gosi fo k'a yɔrɔ bɛɛ funu o foto yɛrɛ bɔra bɛɛ y'o foto ye o ma labɔli kɛ kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ taa a minɛ tuguni ka taa a faga k'a kari k'a bila bɔrɛ la ka taa fili yɔrɔ la est-ce que o bɛ se ka kɛ jamana na o tuma na an kɔni ko fo u ka mɔgɔw ninnu ɲini minnu y'a kɛ u k'a ɲini k'u ɲangi o tɛ se ka bin a tɛ se ka bɛn cogoya si la hali ni ka mɔgɔ ninnu ko olu ka taabolo de dɔn o taabolo man ɲi mɔgɔ si man kan ka mɔgɔ si jagoya k'i bila jɔnya la o bɛ se ka kun cogo di donc minnu y'a kɛ u k'u minɛ u k'u minɛ ni min ka u ka kan ni min ye u ka k'u la mɔgɔ tɛ se ka sɔn o ma wa an ka tɔn ninnu bɛɛ hali a ma mɛn an ye tɔnsigi basigi an ko fo Mali de ka loi yɛrɛ de ta loi spéciale k'a yira k'a fɔ ko jɔnya kɔni o kɔni kɔnɔ de Mali la pewu mɔgɔ si tɛ se Mali tɛna sɔn o ma mɔgɔ si tɛna sɔn o ma ka loi ta k'a fɔ ko maa o maa n'i de ye maa minɛ k'a fɔ ko o tigi i ka jɔn ye e ka minɛ ka bila kaso la an y'a fɔ o ka loi nin ta an ye tɔnsigiw caman kɛ o kan mais o nana k'a fɔ n ye ko bon ko sisan u tɛna o loi ta ten mais fɛn min ye Mali yɛrɛ ka sariya ba min n'an b'a wele ko code pénal k'u bɛna o loi ni a article ninnu k'u bɛɛ ta k'a bila sariya in na de telle manière que an yɛrɛ ye fɛn o fɛn min ɲini loi la o bɛ sɔrɔ sariya kura in na min bɛ ka taa sisan donc o sariya in a labɛn na yanni tile fila cɛ peut-être CNT bɛna o adopter ministre de la justice y'o sariya ta ka ban o sariya la en tout cas a fɔlen b'a la maa o maa n'i ye maa de tɔɲɔ k'a fɔ k'i ka jɔn don n'a taara n'i ye kube la min bi sɔrɔ o bi sɔrɔ koyi je pense que no o sɔrɔla o ye do ye mais an man ka sɔn o de ma ka mɔgɔ minɛ k'a bolo minɛ k'a yɛrɛ minɛ k'a fɔ ko e de ta y'a ye mɔgɔ si ta tɛ maa si ye ala de ta ye an bɛɛ ye an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Salimu Tarawele kan ye josariya o bɛ se ka sabati cogo min na o y'u kɛ kulu wulikajɔ kunba ye o y'an bɛ dugawu kɛ maa b'i fan jigin sogo la ka sɔrɔ i ma kolo kari u ka wulikajɔ balalen kɛ ka se ka yele da nin ko in kan ala ka hakili ɲuman d'a ma masa ramani min y'an da bɛɛ o kɛ jɔn ye maa dɔw ka tila ka fiɲɛ tigɛ maa dɔw la k'olu ye jɔn ye nin kuma in mɛnna sen na jamana bɛ wulikajɔ min n'a ko kɔnɛ na ala k'o bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kulu dɔw minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u ka baara tɛ dɔrɔn ko ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma suraselakaw an ka firitigilakaw ka ko olu bɛ la tɔgɔtɔ cogo cogo u ka baara ɲɛsin o ma kulu in ɲɛmaa ye Basungolo Konate ale b'a ɲɛfɔ an ye wulikajɔ in kun ye mun ye. Basungolo Konate jɛkulu min sigilen bɛ an ka golomasiri tabaw kɔkɔrɔ donni na ne ye o ɲɛmaa dankan ye anw kɔni ye jɛkulu min sigilen don k'a b'an ka golomasiri tabaw de kɔkɔrɔ don nka n'i y'a jateminɛ sisan nɔ an tɛ ko yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔ an ko gouvernement yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hali minnu tɛ golomasiri tabaw ye ni sera olu ma i bɛ CDM ye maa mana dankari an ka institution fɛn fɛn na CDM i bɛ CDM sɔrɔ i ka sira kan o de y'anw ka fɛn ye barisa anw ko Mali de an kɛlen bɛ ka Mali de ta ka Mali y'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ barisa ni Mali tɛ yen nɔ maa si tɛna kɛ yen donc fɛn fɛn bɛ se ka Mali in tanga ka Mali in makaran anw bɛ yen nɔ ni mɔgɔ ko k'i bɛ dankari Mali in na siraw fɛn fɛn fɛ i bɛ CDM sɔrɔ i ɲɛ donc o de la an ko an yɛrɛ ye golomasiri tabaa dɔw ye barisa mɔgɔ mana se k'i bɛ dankari fan dɔ la hali ni golomasiri tabaw ma se nɔ i bɛ CDM ye vraiment balo gɛlɛyalen don bɛɛ lajɛlen b'a dɔn diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyalen don bɛɛ b'o dɔn nka Mali ta bolofan bɛ Mali ta kan Mali kɛlɛ de bɛ Mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko kɛlɛ bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ kɛlɛ a bɛ fɔ mun na k'an kana kɛlɛ kɛ kɛlɛ fagali bɛ kɛlɛ la kɔngɔ bɛ kɛlɛ la minɔgɔ bɛ kɛlɛ la Mali bɛ kɛlɛ de kɔnɔ donc diyagoya hali ni gɛlɛya tɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya tun bɛ se Mali ma barisa an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ donc ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ u k'u bolo da u dusu la tajuru sara wale dɔw de bɛ yen u k'olu bila nin t'o kuma ye an ka Mali in de makaran ka Mali in de mabɔ ninnu transition mɔgɔ minnu filɛ nin ye n'i y'u kɛ maa dɔw ye sisan u b'a sɔrɔ u y'a bila barisa kɛlɛ b'u kan dɔw bɛ ka kule yen fɛ jamanaden dɔw bɛ yen fɛ dɔw bɛ ka fɔ ko tamati gɛlɛyalen de gɔyɔ gɛlɛyalen don Modibo Keyita ko maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ k'olu bɛ Modibo ka idéologie kɔ olu man k'a fɔ k'u bɛ kungo ko kuma ni fɛn fɔ barisa Seydou Badian min ye Modibo ka ministre laban ye a ko 2013 ko vraiment a bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ accepter de souffrir pour construire ce pays et là nous sommes il faut qu'on accepte an ka sɔn gɛlɛya ma yaasa jamana in bɛ jɔ n'an ma gɛlɛya kun jamana in jɔli bɛ gɛlɛya. an b'a lɔn k'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Basungolo n'o bɛ sen na ka jamana lakanabaaw dɛmɛ ala k'o ta ɲɛ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ wɛrɛ k'o sigi sen kan kaso yɛrɛ kan ka kɛ kɛcogo di a bɛ matarafa cogo jumɛn na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn in kun ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kaso yɛrɛ a baaraw sabatili kama yaasa k'o pɛrɛtikɛ d'a ma kulu in ɲɛmaa
Yakuba Doumbia do ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bi lajɛrɛ bɛ thème kan bɛ min wele exploitation et maintenance. Exploitation et maintenance ye mun ye ni so jɔra ou bien ni minɛnw dira prison ninnu ma n'o ye kasobonw ye ni minɛnw dir'u ma minɛn ninnu lasagoko ɲuman minɛn ninnu la tɔpɔtɔli bi lajɛrɛ bɛ tali kow kan minɛn minnu bɛ d'u ma walasa u ka se k'u janto a la u kan ka fɛn jumɛnw de kɛ walasa minɛnw ka se ka mɛn si la so ninnu ka mɛn si la minɛnw ka mɛn si la walasa kasodenw ka se ka kɛ lahala ɲuman na kasobonw na. Lajɛ in laɲini kunba ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ kasoko kunna bi an y'olu de wele yan olu bɛ yan Mali la minnu bɛ kasoko kunna caman bɛ yan bi lajɛrɛ in kun de ye u ka se ka faamuyali kɛ baara in kan u k'a dɔn k'a fɔ minɛn ninnu ladonko ɲuman sow labɛnni ka to ka sow labɛn walasa kasobon ka se ka nɔgɔya kasodenw bolo lajɛ in kun ye u ka se k'o de faamu u ka se k'a faamu ka baara kɛ ni bi an bɛna dɔnniya falen min kɛ barisa olu bɛ dɔ dɔn a la i n'a fɔ CICR yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a la CICR bɛ nin baara la mɛnna lajɛ in kun ye walasa u ka CICR ka dɔnta fara u ka dɔnni na CICR fana ka dɔw sɔrɔ u yɛrɛ fana la walasa an ka se ka baara kɛ CICR bɛ Mali la a bɛ waati jan bɔ an ni ninnu bɛ baara kɛ kosɛbɛ directeur national bɔra k'a fɔ ni CICR cɛ la tagabolo ka ɲi an cɛ la baara tagabolo ka ɲi an bɛ collaborer kosɛbɛ baara ninnu kɔnɔna na donc CICR ka collaboration bɛna kɛ min ye an bɔra ka nin min kɛ nin atelier min kɛ nin atelier n'Ala sɔnna ma an bɛna ni ɲɔgɔn caman kɛ walasa faamuyali ka se ka bonya baara in kumakan laban min bɛ ne fɛ o ye bɛɛ ka dɔn k'a fɔ kasobon bi jɔ mɔgɔw bilali kama kasobon kɔnɔ kasobon man kan tɛ ka kɛ kɔlɔlɔ jugu ye kasoden ma kasobon kɔnɔla kan ka labɛn kasobon kan ka labɛn walasa kasoden ka bila lahala ɲuman na lahala ɲuman min tɛ bana s'a ma min tɛ bana s'a ma min tɛ tɔɔrɔya s'a ma ka tɛmɛ ɲangatali min dara kan. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Yakuba Doumbia fɔra cogo min na ka sɔrɔdenw u bɛ se ka minɛcogo ɲuman na o baara min bɛ sen na sow ka se ka olu kɔlɔsili ta ka ɲɛsin olu ma ala ka baara o ni ka yakubaya n'an bɔra ye kulu min bɛ n'olu ka baara ɲɛsin bɛ kalata yɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ a ko in ɲɛnabɔlu o kulu ɲɛma dɔnniya sɔrɔ tali kɛ Dr Abdoulaye Sall la baara min bɛ u fɛ bi na wulikajɔ kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Yani kalafili ka kɛ ni jamanadenw mana faamuya kalafili jɔyɔrɔ ye mun ye n y'a faamu bɛɛ jɛ fanga dilanli la a ka gɛlɛn ala fɛ a ka kɛ fɛn sabatilen ye donc an y'o baaraw de daminɛ ko baara da fo ka na gafe kura in ta gafe kura in fana talen kɔ sɔsɔli t'a la tun baara bɛ se ka kɛ n'a ye cogo di an bɛna kuma o de la nafa filanan ye mun ye a bɛ mɔgɔw bɔ i ye faamu dɔnnibaliya la parce que dɔnnibaliya man jugu mais i kana dɔn k'i tɛ ko dɔn o de ka jugu donc a bɛ mɔgɔw bɔ fɛn na mun b'a to k'a fɔ ko dɔ dun bɛ an t'o ko dɔn an y'o ko faamu n'i y'o kɛra a ka ca ala fɛ olu fana bɛ taa kunnafoni jɛnsɛn u ka tɔndenw fɛ kunnafoni jɛlen quoi mun bɛ tiɲɛ kan voilà donc o de y'a nafaba ye mun b'a to an bɛ se ka avancer. A fɔra cogo min na Dr Abdoulaye Sall fɛ wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka kalataw ni ka se k'o baaraw olu jatew ka dɔn ka se ka wulikajɔw kɛ k'o baaraw sigi sen kan fasodenw k'u ka hakɛw dɔn ala k'o baaraw ni ka yakubaya n'an bɔra ye gurupu dɔw bɛ yen n'o tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka fɛɛrɛ balele tigɛ kuranko an ka jamana kɔnɔ ka se k'o yakubaya a yirala k'a fɔ ko gurupu dɔw ɲinina dɔw yɛrɛ sera ka ba kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati marabolo kɔnɔ na dɔw nana wa ko hali bi ko a tɔw olu bɛ sira fɛ ka se ka na kuranko bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ na cogo min na o kuma balele minɛ ka bɔ maa min da Mamadu Gindo do ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. N y'a fɔlɔw ye dɔwɛrɛw kan ka na a bɛɛ lajɛlen ye megawati 180 yan ta ye 50 ye 50 kan ka sigi Kalabankoro 50 kan ka sigi Sikaso 30 kan ka sigi Darsalam n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ 180 ye. A fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka na ni u tɔw bɛɛ ɲuman ye an ka jamana kɔnɔ kuranko gɛlɛn bɛ ka se ka fura sɔrɔ o la n'an bɔra ye min ye kumantukaw fɛ yen an b'a ladɔn k'a fɔ nɛgɛso kurusi baara dɔw bɔra ka kɛ ye o kɛra i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔndanba ye o sen fɛ min ye an ka aéroport kɛrɛnkɛrɛnnenya Sanakunajigin kɛnɛ bɛ ni Senu aéroport ye o ɲɛma bɛ n'i y'a sɔrɔ Lasana Togola ye ko ale i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔbaw kɛ nin ko in sɛbɛn ka se ka jibono dɔw ka se k'olu se kumantukaw fɛ yen a kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye minisiri min n'i y'a sɔrɔ o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana cɛfɔ ni kan bɛɛ ma colonel Ismail Wage ale taara ka taa Lasana Togola ka t'o nɔnɔ bila a kɛnɛ kan Bakari Togola b'a ka nisɔndiya yira APCAM ɲɛmakɔrɔ an ka lamɛn. An bɛ nɛgɛso bɛ ɲɛmɔgɔ fo mɔgɔ sɔnna k'i tɔgɔ sɛbɛn ko n bɛna nin support la ka bɛɛ fo donc ne hakilila rɔ tulonkɛ kɔnɔ a kɛra ma man ka mɛn ma foyi mɛn u nana fana ka ji mun ji sigida ma n'i ye ji dugu ma ka yelen jama ka sira dama a cogoya minɛ développement bɛ daminɛ olu de la o a diyara n ye kojugu parce que sigida tɛ taa ji kɔ n'a fɔra CB gendarmerie y'a ye kalo 6 i tɛ ji sɔrɔ i y'a dɔn o ka gɛlɛn donc halisa nin problème bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u k'u ɲɛsin o ma. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Bakari Togola nin tun y'ale kan ye o kɔfɛ colonel major Ismail Wage yɛrɛ min bɛ yen n'ale kun talen bɛ ko in ju la ale yɛrɛ kuma min fɔ ye o filɛ. Événement min ka kɛ yan n'o ye cyclisme ye an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka ba don a la le président de la fédération de cyclisme b'a fo kosɛbɛ ani le représentant du ministère de la jeunesse des sports min fana nana y'a kama n b'o fana kosɛbɛ
ani le directeur régional de la jeunesse Mourou fana fo fɛn ye ɲɛnajɛ ni nɛgɛsoboli ta ye yan ye bɛɛ b'a dɔn ko Buguni Sikaso Kumantu Ɲɛna mara la olu tɔgɔ fɔlen bɔ kosɛbɛ o de y'a to a fɔra ko nɛgɛsoboli bɛ ka organiser a ma ban na mun fana bɛ na ka taa fara k'a lajɛ an bɛ se ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na k'a fɔ ko k'o kɛ occasion ka transition soutenir o ko ka ɲi kosɛbɛ parce que transition bɛ jamana ka souveraineté de nɔfɛ ani ka jamana ɲɛta an b'o o ko de la yan o kama ko bɛ ka transition soutenir surtout jeunesse wagati la an bɛɛ bɛ fara o kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma o la n ye profiter ka taa château ni forage minnu dilanna tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ président fo kosɛbɛ parce que a ye fɔlɔ y'a daminɛ ani n bɛ colonel Togola fo kosɛbɛ a ye mun kɛ yan tellement ne yɛrɛ keleyara fo ne ko non il faut que fana ka dɔ kɛ n ka dugu la a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ wulikɛjɔ min bɛ senna yarabi ala k'o sabati n'an bɔra ye an ka jamana sariya sunba o yɛlɛmani baaraw bɛ senna baara ninnu daminɛnen kɔfɛ min ye parti kodem olu y'a yira ka fɔ nin baara min bɛ ka kɛ ko n'i ye olu ɲininka sariya sunba yɛlɛmani k'o kan ka kɛ kɛrɛfɛden fɔlɔ o kuma bɛ minɛ ka bɔ maa min da u ka parti ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Amadu Aya ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kodem ko sariya sunba an k'o ɲɔngiri fɔlɔ an ka ɲɛsin baara belebele min ye baara belebele fila kalata fila min ye président sigi ani ka député sigi nin fila k'an ka ɲɛsin o ma kosɛbɛ min ye CNT an ka parti tun y'a fɔ a mɛnna CNT sigi cogo a man ɲa aw yɛrɛ b'o dɔn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuru minnu kan ka taa n'u ka mɔgɔ ye dɔw taara ka sɔrɔ u ma taa ni dossier wɛrɛ ye donc n'a fɔra ko sisan jamana bɛ lahala min kɔnɔ na wari tɛ yen jamana ka gɛlɛn k'a fɔ ko dɔ kan ka fara tuguni jamana ka musaka bɔ kan an ko man ɲi parce que n'i ye CNT lajɛ n'i ye gouvernement lajɛ si ka sɔrɔ dɔrɔmɛ ma bɔ a la an dun b'a dɔn jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don parce que bɛɛ b'a dɔn donc an ko dɔ kana fara o kan surtout que nin transition yɛrɛ n'i ye programme lajɛ a bantɔ don mun na dɔ bɛ fara a kan an ko gâteau tɛ samasogo tɛ k'a fɔ ko bɛɛ bɛ na i t'a ta ka di o tɛ donc o kama an ko o kana kɛ filanan ko Mali parti politique bɛɛ k'u ka mɔgɔ saba di o bɛ se ka di cogo di donc an ko nin bɛɛ lajɛlen lajɛ c'est à dire que o bɛ ka su de ko an na donc parti ko a tɛ sɛbɛn bila ka taa nin cogo la an t'a la an tɛ se ka mɔgɔ bila ka taa CNT la parce que hali n'i ye mɔgɔ bila ka taa an t'a dɔn min bɛ ka kɛ donc an tɛ don a la i bɛ fɛn fɛn min kɛ i k'a kɛ jɛlenya kɔnɔna na ko min jɛlen tɛ fɛn min dibi don an tɛ don a la fɛn min ye EJ organe indépendant de gestion des élections cakada min kan ka sigi pour ka kalata labɛn ka kalata baaraw kɛ a yirala k'a fɔ ko parti politique u kan ka mɔgɔ 4 de bila ka taa o mɔgɔ 4 ministre de l'administration territoriale min y'an ka ministre ye a ye bataki dɔ ci an ma k'a fɔ k'an ka hakilina fɔ ko parti mɔgɔ 4 bɛ se ka sugandi cogo di an y'an ka réunion kɛ an ye lettre caman k'a fɔ an ko élection na Mali démocratie o ye diɲɛ fan bɛɛ parti bɛ bɔ ɲɔgɔn na ni représentativité de ni mɔgɔ min ka conseiller ka ca min ka député ka ca o de ye parti ba ye donc an ko bi député tɛ yen mais conseiller kɔni bɛ yen maire bɛ yen donc administration territoriale k'a lajɛ élection min tɛmɛna 2016 a député minnu bɛ yen a conseiller minnu bɛ yen u k'a lajɛ ka parti classé n'o ye n'u y'o kɛ kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la parti 4 n'o sugandira olu ni parti 4 de kan ka u ka mɔgɔ bila ka taa. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Kodem Amadu Aya ni tun y'ale kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ na Ismail Fane ale yɛrɛ b'a hakilila di sariya sunba yɛlɛmani kan an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Ismail Fane ne ye mouvement jamana kanu porte-parole ye. Ismail Fane yɛlɛma donni jamana sariya sunba la e hakilila ye mun ye o ko la. U y'a yira k'a fɔ u tɛna constitution yɛrɛ fali kumakan dɔw b'a kɔnɔ u bɛ fɛ ka olu ba yɛlɛma mais u tɛ fɛ ka maga constitution yɛrɛ la k'a falen complètement o mɔgɔ bɛ ka malidenw hakilina ɲininkali kɛ bɛɛ k'i fɛla fɔ ne yɛrɛ fɛla ye mun ye a ko la pouvoir damadɔni bɛ yen o ka minɛ président na parce que président ka pouvoir ka bon kosɛbɛ o dɔ ye jumɛn ale de bilalen don armée bɛɛ kunna président ka fanga cadre kɔnɔna la fɛnɛ hali an ka magistraw n'o ye article 44 ye président de o fɛnɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye sariya tigilamɔgɔw bon n'i y'o olu bɛɛ jate lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana o jamana a bɛ fɔ ko seere bɛ jamana mun na o ye jamana mun kiri kana ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ hali États-Unis mun filɛ nin n'an b'a kɛ premier puissance ye États-Unis kiri a barika de ka bon kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ président bɛ kumakan dɔw ta n'a ma bɛn kiri maa o ma o b'a rejeter a tɛ tɛmɛ jamana o jamana n'ale kiri fanga bonyana i b'a ye k'a fɔ jamanadenw bɛ lafiya o jamana kɔnɔna la a ka kan Mali kɔnɔ article 44 o ka di magistraw yɛrɛ ma magistraw yɛrɛ ka o choisi maa min bɛ kɛ cour suprême ɲɛmɔgɔ ye a ka d'an ye o sɛma ka se ka don a la kosɛbɛ article wɛrɛ bɛ yen min président permettait
ka premier ministre sigi article 38 de don an bɛ fɛ o fana na premier ministre ka sigili a ka bɔ député la kana bɔ président na o kɔrɔ ni député ye premier ministre mu sigi o kɔrɔ ko jamanadenw ka premier ministre sigilen don et que président kelen tɛ parce que jamanadenw de bɛ député choisi ka bila assemblée la donc ni député ye loi min ta o kɔrɔ a y'a ta jamanadenw de a b'an permettre fɛnɛ ni kalata député sigi sera i b'a ye k'a fɔ an tɛna voter mɔgɔ ye tafe saba kama an tɛna voter mɔgɔ ye te ni sukaro kama parce que i b'a ye k'a fɔ fanga dɔ bɛna di député fɛnɛ ma n'o ye premier ministre sigili fɛnɛ a bɛ population fɛnɛ peuple fɛnɛ permettre a k'a ɲɛ yɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ a kana ka voter maa mun ye maa mun ni jamana kanu b'a la ne bɛ n sinsin article 44 ni kan kosɛbɛ k'a fɔ ko président de magistrats fɛnɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye a ka kan o yɔrɔ ka minɛ ka bɔ président bolo magistrats yɛrɛ quoi u ka ɲɛmɔgɔ sigi tant que président bɛ magistrats ka ɲɛmɔgɔ sigi i b'a ye k'a fɔ cour suprême na a fɛn bɛ politiser n'i y'a ye hali an nana don crise in kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ o mɔgɔ min tun bɛ ɲɛmɔgɔya la n'o ye cour constitutionnel ɲɛmɔgɔ ye élection kɛlen dernier mot nana di ale mun ma a ka kiiri tigɛcogo a taara président kɔrɔm kumankura ni Ibrahim Boubacar Keita ala ka ɲin'a la o ka faveur la o de nana ni problème ye an dala jamana kɔnɔna la donc maa k'a sigi maa mun ni magistrat yɛrɛ b'a choisir yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tant que n'o ma kɛ jamana in tɛ lafiya tant que kiiri maa to kiiritigiw yɛrɛ bolo i b'a ye k'a fɔ an mago bɛ hɛrɛ min na Mali kɔnɔ an t'a sɔrɔ k'a fɔ jamanadenw ye an bɛ don min na ko bi constitution falenni tile kelen ko tɛ araba baara tɛ constitution bɛ ko min n'a fɔ jamana kuranɛkolo de jamana fɛn bɛɛ bɛ marché ni ale de jamana ka kɛ jamana ye a bɛ constitution de bolo jamanadenw k'u yɛrɛ ye jamanadenya kɔnɔ a bɛ constitution de bolo barika ka don jamana na a bɛ constitution de bolo donc a ka kan maa minnu choisira k'o bila constitution in baara la u k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ni de b'u bolo maliyɛn minnu bɛ balola bi u bɛɛ ka ko bɛɛ ni maa minnu choisira k'o bila constitution in baara la an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ni ladiriya ye u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ taa de ka jamana in to yen jamana bɛɛ ni de b'u bolo i dun bɛ jamana fɔ i bɛ jamanadenw de fɔ jamanadenw de bɛ jamana in kɔnɔ donc a ka kan u k'a baara kɛ ladiriya sira fɛ ala ka jamana in suma maa minnu b'an kunna ala ka jamana ta fanga ala k'a d'u ma. Ni tun ye sumalu fana kan ye an bɛ dugawu kɛ baara min bɛ sen na min dakari jamana na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ asura baara olu bɔra ka ɲɛnamaya Mali fan caman fɛ a kɛnɛ kan dolakaw fɛ karamɔgɔ Maliki Danbele ale y'a baara ɲɛnamaya i n'a fɔ a kɛra cogo min na ntɛnɛn ne ka dugu jɛ ntɛnɛn na o kɛnɛ kan Masikaw ka sirifekɛ Yusufu Ayidara ale tun bɛ kɛnɛ kan asura ye mun ye an ɲininkali k'a la a ye kuma min fɔ o filɛ. An bɛ hijira san jati min kɛ n'o ye farafinsan ye o bɛ dɔnni jɔ minɛ Alahu subhanahu wa taala ka kalo barikama de don mun ala ye kalo hɔrɔma kalo minnu da ale bɛ o kalo la jɔ minɛ tile 10 fɛnɛ ka sɔrɔ hali diinɛ ma na alakira ma ci arabuw tun ye a bonya yahudiyaw de kun sigilen don Medine alakira nana a sɔrɔ olu bɛ jɔ minɛ tile 10 u bɛ a bonya u b'a sun munna nabila Musa alayhi salatu wassalam o kisiri min kɛra ka bɔ Firawuna ma ala ye o bɛɛ jɔ minɛ tile 10 ma c'est comme Nuhu fɛnɛ ka kurun ni ala ye tufana ji na fɛnɛ ka kafiru bɛɛ halaki o bɛna jɔ minɛ tile 10 ma i komi Yunusu fɛnɛ ala y'a kisi ka bɔ jɛgɛ kɔnɔ ka bɛn jɔ minɛ tile 10 ma Adamu fɛnɛ n'a muso tunnen ɲɔgɔn na ala bɛ jɛn u ma don min na fɛnɛ o kɛra ka bɛn jɔ minɛ tile 10 ma koba minnu kɛra a kɔnɔ a tɛ fɔ ka ban o de la arabuw tun bɛ a bonya alakira nana sɔrɔ a bonya bɛ u yɔrɔ alakira fɛnɛ ma o wuli alakira farala u kan alakira tun bɛ jɔ minɛ tile 10 ko ni ale balola ka se sankura ma a bɛ tile 10 su ka fara tile 9 kan parce que a tun bɛ tile 9 sun o la ni o fɛnɛ sera o laada bɛ an bolo parce que an bɛ alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam an yɛrɛ seko ye min ye saraka la an seko ye min ye sun na an seko ye min ye zikiru la an seko ye min ye ala wele la fɛn o fɛn bɛ ni jɔ bɛ se ka ala masɔrɔ ni o ye an bɛ wuli k'an seko damayira kɛ ala bɛ se ka sankura nin kɛ hɛrɛ san ye cogo min na tɔɔrɔ ni balaw ni ɲani minnu b'a kɔnɔ ka tila ka dama kasili kɛ ala ye parce que ale de bɛ se ka yɛlɛma kɛ ko programmele weleli de bɛ se k'a to ala b'a yɛlɛma ka tɔɔrɔ yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye i komi welebaliya fɛnɛ ala bɛ fɛn dɔ programme ye n'i ma wuli ka effort kɛ peut-être a dɔw bɛ a tɛ ɲɛ sɔrɔ nin bɛɛ bɛ ala ka masaya kɔnɔna na mais ala kɔni ko an k'ale wele a b'an jaabi o la ala ye denw sugasi ala ye waatiw sugasi jɔ minɛ b'o waatiw kɔnɔna na o de la silama bɛɛ lajɛlen bɛ i seko damayira kɛ i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que ka se ka ala masɔrɔ n'a sera mun ɲininen bɛ silamɛw fɛ a don in kama komi an b'o jɔ kɛnɛ kan bi an bɛ an ka ustaziw an'an ka shehu n'an ka waliyu n'o ye Sheikh Maliki Danbele laada don ale bolo ka kɔrɔ san o san a bɛ jɔ minɛ ɲɛnamaya
mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen na kana sigi ka Ala ka kuma lamɛn. Mɔgɔ dɔ bɛ i b'a sɔrɔ a bɛ jama la jamakulu si ma fara ɲɔgɔn kan Ala ye fo a k'a sɔrɔ Ala kanubaga dɔ sɔrɔla olu la. Jɔn fɛnɛ t'i bolo ja ka taa Ala ma ni Ala min ka ɲinifɛn di direct a bɛ a don i ni ko dɔ cɛ. O de la an b'o kɛnɛ ka an bɔra ka dugawu kɛ jɔn kan ka fɛn minnu kɛ sarakabaw bɛ o la Ablaye ka Ala deli dɛsɛbaatɔ dɔ ka jigi tugu nisɔndiya minnu bɛ o la jigi tugu in kɔnɔna la Ala ka nisɔndiya ka bon ni o tigi ta ye parce que Ala sɔnna wa taala ko ten ko dɛsɛbaatɔ ni fantanw ye ale kɔlaw ye mɔgɔ bɛ n'i kɛra olu jigi tuguba ye ale Ala sɔnna wa taala b'i jigi tugu donc saraka o la belebele ka saraka bɔ i seko damayira la a kɛra nafolo ye a kɛra suman ye a kɛra fani ye a kɛra fɛn o fɛn minnu bɛ se ka maa nisɔndiya ka u nisɔndiya ni o ye i komi i bɛ se ka sun don fɛnɛ i komi i bɛ se ka nafila seli i komi i bɛ se ka kuranna kalan fɛn o fɛn bɛ n'o ye bato sira ye i bɛ se ka nin fɛn o fɛn kɛ ka Ala ɲini ni a ye o yi seko damayira la i bɛ o kɛ an bɔra ka kuranna kalan an bɔra ka zikiriw kɛ an bɔra ka usasi ka duwawu fɛnɛ minɛ a ye duwawu don jamana ye a ye duwawu don siw ye a ye duwawu don ɲɛnamaw ye donc an bɛ Ala sɔnna wa taala deli nin bɛɛ minɛ b'a ye Ala sɔnna wa taala ye an balana k'a fɔ ni tun ye masigi Yusufu Hayidara ni tun ale ka kɛnɛ kan o kɔfɛ Maliki Danbele yɛrɛ an ka yɛrɛ lamɛn ne ye Maliki Danbele ka bɔ Maba n sigilen don Doila n ye madrasa karamɔgɔ ye n ye madrasa tigi ye Maliki Danbele a sura jumɛn de ale jɔmɛnɛ tile 10 de koba caman kɛra Ala subhanahu wa taala fɛ a ka nabi ɲuman ye a fusamandiya kalo tɔw kan o bɛ i n'a fɔ alakira mando ka fusamandiya mando tɔw kan Shaban o fusamandiya kalo tɔw kan o ye i n'a fɔ alakira fusamandiya nabi ɲuman tɔw kan Ramadan o ye sabanan ye o fusamandiya kalo tɔw kan o bɛ i n'a fɔ ala ka fusamandiya a ka danfɛnw kan bonyanfɛn naani na o ye Lailatul Qadri ale yɛrɛ su kelen ka fisa ni kalo 1000 ye n'o bɛ bɛn san 83 ni kalo 4 duurunan ye selinjɛni kalo ale tɔgɔ ye ko sarado ka da ka maa min ka baara dafara kɛ i na sara minɛ mɛlɛkɛw fɛ olu bɛ selinjɛni dɔw wele ko yo maljasa sarado a wɔɔrɔnan o ye seliba tile 10 fɔlɔ o tɔgɔ ye ko ala kɔfɔ don 7nan o ye arafa do ye arafa do kɛnɛ ala yɛrɛ bɛ na yenge a ka jɔn kan a bɛ waso mɛlɛkɛw la ka adamadenw yɛrɛw la k'a fɔ n ka jɔn filɛ u kunkolo ɲagasɛliw na ka bɔ fa bɛɛ fɛ u bɛ siranna janɛmɛ u b'a la ka alijinɛ ɲini maa si tɛ to arafa do fɔ ala ka yafa ma arafa do yɛrɛ a suni a bɛ san 2 jurumɔ yafa donba seginna o ye kansɔgɔ do ye n'o ye laya bɛ kantigɛ don min na o dɔgɔ bɛ wele ko yomu alkurubani don min na ni mɔgɔw bɛ sarakatu di ala ma do kɔnɔntɔnnan ye jumadon ye ale de ye don na kuntigi ye tana k'o ye ashuraw ye k'a fɔla ko tana ka kungo ye ni dɔw fana ko nabi man ta de bonyana ashuraw kɛni a bɛ jɔmɛnɛ kɔnɔ jɔmɛnɛ tile 10 don a ka bon ala bolo ala ye koba caman caman kɛ a ka nabi ɲumanw ye ka bɛn a don ma ka da ka Adamu ka dogo jaabira Idrisa kɔrɔtara nabila Nuhu ka kuru jɔra Ibrahima kisira ka bɔ tasuma ma ala ye ka masaya ka tobe Sulemana ma Allahu taala ye Ayuba ka tɔɔrɔ wuli Allahu taala ye Musa kisi a Yunusu bɔ jɛgɛ kɔnɔ nin kabako belebele ninnu kɛra nabi ɲumanw ye nin karamaw kɛra nabi ɲuman ye ka bɛn ashuraw ma o de la alakira sallallahu alaihi wasallam langalika dɔw ko hali Kuresiw kun yɛrɛ la minɛ ashuraw la u tɛ dumuni kɛ ko alakira yɛrɛ kun bi a su yan'a ka taa Madina ko tuma min n'a nana Madina a nana sɔrɔ yahudiyaw b'a la ka don in k'a sun a y'u ɲininka aw b'a la ka don in sun kun jumɛn kama u ko anw bɛ a sun de ka d'a kan ala ɲana an ka nabi ɲuman ma k'a dɛmɛ a jugu Firawuna kan ka bɛn nin don in ma anw b'a sun barikada kama ala ye ala kɛra ko anw ka kɛ nabila Musa ye ka tɛmɛ anw kan a sɔrɔ k'a fɔ ni maa ma ka dumuni kɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ laminɛ a ko ni san wɛrɛ la nana n bɛ 9 n'a sun ka fara 10 kan o kɔrɔ ye jɔmɛnɛ tile 9 a n'a a tana o suni fɛn muholiman dɔw kan k'a kɛ kira ka kuma kama an balana k'a fɔ Maliki Danbele ni tun y'ale kan ye a kɛra dugawu taba ye ka wulikajɔ kɛ jamana ka se ka hakilila caman da jamana in bilama bɛ cogo min na ka dugawu donba kɛ ka ɲɛ soma an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn kɛra kɛnɛ kan ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taga Senegali jamana kan fɛn min ye Sanji Kasara ye ale kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na Senegali jamana kɔnɔna na min kɛra Senegali jamana yɛrɛ faaba la Sanji Kasara yɛrɛ bonyana kosɛbɛ jirala k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ bɔnna u ni na ka maa dɔw fɛnɛ bolofɛnw tiɲɛ nin waati na jamana marabagaw olu bɛ wuli ka jɔ la ka dɛmɛ ta maa minnu
bonana unina ani ma kasara bagato wala saka de ɲɔgɔn ta k'olu sɛgɛrɛ n'an bɔra an taga Nigeria jamana kan Nigeria sɔrɔla su ye diɲɛ dasagokulu n'o bɛ wele ko Boko Haram u ye olu ma ɲɛma dɔ bɔnɛ anina fɛn min kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔrɔ ni cɛkɔfɔlen min yɛrɛ bɔnɛna ni nantigɛ walikɛlaw ka ɲɛmaw la sani Boko Haram ye a bɛ wele ko Ali Aji Modu nga sɔrɔla su y'a jira k'a fɔ k'olu ma ni cɛ in kelen bɔnɛ anina k'u jatigɛ walikɛla dɔw fɛnɛ bɔnɛ unina ka fara ni ɲɛma kan n'an bɔra yen an taga Kenya kunun tarata fɛn min ye Kenya kalata ye ale labɛnw tun bɛ senna Kenya jamana kɔnɔna na jamanaden miliyɔn 22 ni kɔ de bɔra ka t'u ka kalata walasa ka jamanakuntigi kura sugandi kalata in yɛrɛ daminɛna sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 16 waatiw la a jirala k'a fɔ ko disiba 2 k'olu karila ɲɔgɔn na jamanakuntigi danga ale ni fanga sinaw ko olu de bɛ ɲɔgɔn na ni waati na n'an bɔra yen an bɛna Cadi jamana kan Cadi jamana ɲɛmaw ni banbagacikulu dɔ n'o bɛ wele ko FACTI olu tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛla ɲɔgɔn ɲini senfɛ sa nin dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔ ko banbagacikulu ninnu ko minnu kɛra sababu ye ka Idrisi Debi Itino ko ale bɔnɛ anina ko ni banbagacikulu dɔ tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛla a jirala k'a fɔ ko ni banbagacikulu in fɛnɛ k'a ma sɔn k'a tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛn na walasa ka se k'u ka jamana ɲɛmaa kalata labɛnw labɛn nin waati in na o ɲɔgɔn sama b'u ni ɲɔgɔn cɛ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kuli dɔ ye an bɛ dugawu kɛ Umu Danbele fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya ka taa se jamana wɛrɛw ma Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ka jamana yarabi Ala ka bila kolosuma bada o minɛ kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn